me folla se kulukuru marana lamini bema krenkrena kati cercle ka damine a dugutigiw la kana a dinɛ ɲɛmɔgɔw la kana a finitigiw la finitigi cɛman fara musoman kan ka tila ka tasibila ye ka taa an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi n'o ye kɛlɛ in ye maa ma ni binna ala ka hinɛw la ala ka yafa k'u ma ala k'u dayɔrɔ sumaya bi Union des femmes leaders pour le développement de Kati an bɛ se k'a fɔ bi a ye n wele ka na jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ kan o kɛnɛ kan yanni n ka kuma ta n bɛ foli bila jamana ɲɛmɔgɔ ye n'o ye son excellence colonel Assimi Goïta ale min ye fête tɔgɔ wɛrɛ fɔ 22 la anw tɛ fête tɔgɔ min dɔn o de ye k'a yira k'a fɔ ka dɔ bɔ jamana ka défilé ni baara min kan ka o musaka ta k'o di maa o maa minnu bɛ yen n'u ye degun sɔrɔ yanni 22 don cɛ a ye foli bila président o la bi kɛnɛ kan an bɛ nisɔndiya filanan di jumɛn ma anw tɛ musow dɔnni ni ɲɔgɔn koba kɛw ye k'a fɔ ko musow k'u yɛrɛ yɛrɛma hɔrɔnya la an tun t'o dɔn anw bɛ musow dɔn ni ɲɛnajɛ kɛcogoya wɛrɛ de mais ka fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn k'a fɔ ko muso de ye dutigi ye muso de ye du ye muso de ye siniɲɛsigi ye ka kalankɛminɛnw fara ɲɔgɔn kan ka n'a di k'a dɔn ko cɛ bɛ dɛsɛ nka muso de b'a sutura i bɛ taa du kɔnɔnaw la i bɛ taa sɔrɔ kabini den ye 1 ye nasɔngɔ ye 100 ye den ye 2 ye nasɔngɔ ye 100 ye den ye 3 ye nasɔngɔ ye 100 ye aw de bɛ du gindo dɔn dunan nana aw de b'a dilan cogo dɔn aw de bɛ hadamaden to kɔnɔgan na dugu jɛlen kɔ a kɛɲɛ t'i bolo ka jikalama sigi ta la musow aw ni ce aw yɛrɛ donc fɛn kelen min tun bɛ transition jɛ o de tun ye nin avoir des femmes leaders tiɲɛ don san 2 kɔnɔ transition y'an tɛmɛ an tɔw la Mali kɛra kunnawolo ye san 2 kɔnɔ an kɛra puissance militaire ye zone CEDEAO kɔnɔ san 2 kɔnɔ an kɛra puissance militaire ye zone IMOA kɔnɔ san 2 kɔnɔ an kɛra puissance militaire ye diɲɛ yɛrɛ bunakun sanfɛ armée 100 min bɛ yen ni mɔgɔ bɛ se k'i bolo jɔ a la an b'o 100 kɔnɔ nka an k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a mɛn ko 22 yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ muso dɔw k'u kulola sanu bɔ k'a di président Modibo Keïta ma k'a k'a fara jamana kan an b'a fɔ ma ko souscription nationale k'a di jamana ma k'a bɔ n'u ka du siège ye k'a di jamana ma k'a k'a yɛrɛ boloma dɛmɛ aw filɛ k'o dɔ de kɛ nin donc aw ka nin ɲɛnajɛ sigi ka transition accompagner ka président accompagner n'i ko bi Kati kɔnɔna la n'a fɔra ko gɛlɛya sɔrɔla Kati musow f'u hinɛ b'i minɛ an bɛ Kati musow fo la k'aw fo ani denba ɲuman k'aw fo ani kɔnɔna miiri n'a fɔra k'a gɛlɛyara i bɛ firiya fini ye muso min na ka caya Katikaw don aw jɛra n'aw denw ye k'u di jamana ma ka jamana kuma bɔ aw jɛra k'aw cɛw to yen sinon muso dɔw bɛ to so kɔnɔ k'a fɔ kuma mun don jamana ko la n'aw dɔrɔn ma fɔ i t'i yɛrɛ ta ka bɔ nin ko in na wa mais aw m'o fɔ a kɛra so gindo tigi ye a kɛra sokɔnɔna tigi ye a kɛra kɛnɛmala tigi ye k'a ɲɛfɔ aw ye fɛnɛ tugun k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ nin wagati la an bɛ gɛlɛya yɛrɛ de kɔnɔ gɛlɛya min kan ka wolo hɛrɛ la barisabula an ɲɛ b'a la k'a fɔ an balima dɔw kɛlen bɛ k'u bila musow place la k'a sɔrɔ u tɛ foyi dɔn musoya la muso ganaw de kɛlen bɛ ka n'i sigi muso furulenw place la k'u bɛ dumuniko gɛlɛya fɔ mɔgɔ ye u tɛ nasɔngɔ dafa ɲɛdɔn u tɛ kɔlɔnlaji min ɲɛdɔn u tɛ baji min ɲɛdɔn u tɛ kɔ finiko ɲɛdɔn u tɛ foyi ɲɛdɔn musoya la n'i y'a mɛn ko musoya aw de don musoya tɛ critique ye musoya tɛ jamana lebu fɔli ye musoya ye ka ko dɔn ka ko to ka ko sutura dɔn k'a kɛ an b'a fɔ o de ma ko musoya franchement Union des femmes leaders pour le développement de Kati a k'a bila u kunna ko nin ye développement sira de développement tɛ yen ni kalan tɛ yen développement tɛ yen ni ɲɔgɔnna faamuya tɛ yen développement tɛ yen ni bɛn tɛ yen développement tɛ yen ni sigi tɛ yen nin cahier kelen-kelen fɛn fɛn filɛ nin ye bi a fɔra ko école ta ye le 2 ye n'i ye parents d'élèves dɔw ɲininka bi an ni école ta bɔra dɔgɔ kɔrɔ a man di denmisɛnninw yɛrɛ ka di parents d'élèves ka tɛmɛ denmisɛnninw kan tellement que dugu ka gɛlɛn n'i ye se k'an ye bi ni gouvernement ko 2 semaines farala kan an tɛ dimi yɛrɛ fɔlɔ kalan kun man di denmisɛnninw ye mais bi a bɔra parents d'élèves dɔw ye ka se ka kɛ dugu gɛlɛya ye mais aw y'o dɔn ka taa kɔngɔn fa k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ ɲɔgɔn dɛmɛ
kana ni kayini ni équipement scolaire nunu kana nunu di a Kenya te munu bolo ba anna Kenya be munu bolo ko dafa nay alaka awsarola alaka jamana basigi alaka jamana sangrota ka fo dugutigi sanmo be kene kan anya ba sigilena ka fo ni ga kuna wolodi nala muso di ma mum se ka chew dafa alaka beso o muso hakilima fasona o muso do flebulu ka fo la se almamma ka fo la se mon peruma ka fo la se anga komono ma ka fo la se anga komseruma ni ya me chedo be kele daga ro do de jambe do fene muso na dina ni ya me sorosige be keleke ibta so politique jamba amuso na dina gendarme ke defene jamba amuso na dina ay fuli ke o so chebawi ay fuli ke olumunu jambe o kuma na anga bolongo nawla ka donga fo yani chauka chau gelabe yoro do la wasoro aw fene ngando gadoro la ka nga finintigi chemana musoman befu ka do nga finintigi bebe fala abebe bala kelen tafaka ala ka da ama kelen kunawolo ala ka dama le 30 novembre yara biya ma nga kibora duman basoro ala ko kibara ni sangrota da ama ala ka nga armée se jugu nuna ala ka ke jugu min ba ko koro sokonna fara kenemala ka ala ka ansiula ala ka le 30 novembre ber anya kuna wolo msoro ber ni burem ala ko kuna wolo nyogon dama angu gwen kata wal jamana ka jamana mkeleme ku sutura ku lado ala ku laban ko jamana yi uga toro sigo jamana ina o masigi ni mi we nyane ngi man mo ko nyogona do lu fedema ala ko ka ala kama mbebo kumala ya association des femmes leaders pour le développement du centre de Kati a présenté Anna Anofemro Aubela Djilenga Folibia. Association Koubina Nikelen devenu association Nukolo Aubela Djilenga Folibia Auncha Tamasina. Anga Folibi Ambalmake Chrétien Ambeku Kula Ufana Simbala Uba no feshu Uba no fertile Kayira Kafo Katia Dineku Keletian Ambe Kelenu kan tege di nyogoma donc mais César Fouagan Nalida Niyo Folike association vraiment dantaula ni awe hak nasro kalimbara ninke awni Folika kan awni demeka kan muso ko mana son fena ala re solondo bakaba Foni awma son non na so na fema o ko be sabati ala re aw ko ola an chew fana ba ko ola sa ni ngoni ba de bolé en sina normalement alu nganga ni baroke kitidini obuna di école de munuma vraiment ambu fola ni Amerika baradi ni administration ga baray mais andisi abelade akina nyuma be mununa ulu de ba ndeme ni bara nuna adu akina nyuma soro ni kola ka andeme ni bara la wala sa c'était mounoui ulu ka sika kalanke comme sebe mounoui donc danche tout nous yonche danfara tout nous yonche den krefete aw ala ni aw sababu donc awe fo ola donc kasara mi en soro ça le 7 de ce mois là vraiment akera kasara belbele di Mali bela djile ya santi umami umabo mais sekeruma vraiment wala amnu amabe donc ni tashibla kera kanyeshi uluma vraiment amba fo asimi kani ci kay hakina nyuma bara dike bon 22 septembre kunda bolo dalé lu tugumna ka nyanaje bolo da association chaman fait mouvement chaman fait mais allez sigi ki miri kafo amangan be dusu kashilindu ko ka nyanaje ni mbwama amba fola de amba fola alaka shidama
ala ka kɛnɛya d'a ma ala ka an ta fanga d'a ma a n'a ka gouvernement ani CNT membres bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan nɔ. Cɛbɔra Kɔnɛ n bɛna kuma an ka quartier 13 dugutigiw a n'a conseil tɔgɔ la. Nin ye kɛnɛ min ye bi nin kunnaja kɛnɛ nin y'anw de ka kɛnɛ ye. Nin baraji min filɛ nin ye aw tɛ nin baraji an tɛ se k'a fɔ k'a fɔ a dan na. A ka nin hakilina ɲuman ye Madame Jakite Jɛnɛbu Sangare n'i ka tɔndenw bɛɛ an b'a fɔ nin hakilina ɲuman na. A denba ɲuman ani mɔgɔ ladi ka hakili to denmisɛnninw na école wuli ni ɲɛkɔrɔla la k'an wele ka école minɛnw d'an ma a ye ŋɔnima bɔ an denbaw ni denfaw sen na. Jɛkulu fɛn fɛn bɛ yan muso jɛkulu fɛn fɛn bɛ an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen. A filɛ k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin ye ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲa an bɛ dugawu kɛ ala k'o banban ala k'o sinsin n'aw ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲa anw cɛw an'an denw an bɛ lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima khuliqa wal khatim lima sabaqa nasiri haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi aka qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salina alhamdulillahi rabbil alamin. Biye domba ye an bɛ dugawu kɛ ala ka an ka jamana basigi ala ka an ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati an bɛ min ɲini ala fɛ an kelen-kelenna de b'o dɔn ala k'o nɔgɔya an bɛ siran min ye ala k'an kisi o ma n bɛ nin jama sanumaba in bɛɛ lajɛlen fo k'an ka dugutigi ɲumanba in fo dugutigi sɛgɛnbali ɲinabali ko o ko mana wuli kati dugutigi min bɛ wuli k'a sen don a la an b'a fo a ye tɛgɛrɛba fɔ dugutigi kun n'o bɔra ye an b'an ka monsieur le maire fo monsieur le maire sɛgɛnbali ɲinabali hali denmisɛnnin tulonkɛ mana wuli monsieur le maire min t'i sen don a la a ye tɛgɛrɛ fɔ an ka monsieur le maire an bɛ Thérèse Kulubali fo n'o ye surasiw ka représentant ye an ka jɛkulu kɔnɔ an bɛ Buye Jalo fo ka César fo an bɛ gendarme ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka Siramagan Kulubali fo an bɛ Momo de Kati fana fo a ye tɛgɛrɛ fɔ Momo kun ka Sulu yɛrɛ fo Solo ka filɛ jɔ la a ye tɛgɛrɛ fɔ Solo kun an ye carte o carte déposé Solo de y'an dɛmɛ a baara la an b'a fo mɔgɔ min don hakili sigilen don a bɛ mɔgɔ bonya a ye tɛgɛrɛ fɔ Solo kun k'an ka média bɛɛ lajɛlen fo n'i y'a mɛn jɛkulu ɲɛmɔgɔ kɔmɔgɔ de sɔnna ni kɔmɔgɔ ma sɔn ne bɛ yɔrɔ min tɛ bila yen ne bɛ tɛgɛrɛ fɔ n balima musolaka bɛɛ lajɛlen minnu sɔnna ka tugu ne kɔ ka nin baara in kɛ mɔgɔ kelen seko la a ye tɛgɛrɛ fɔ u kun n'o bɔra yen an bɛ tasibila kɛ k'a lase an ka finitigiw ma kasara mun y'u sɔrɔ batogo la k'a ta salon fo ɲina k'a ta 2012 la fo ɲina mɔgɔ mɔgɔ tora nin jahadi kɛlɛ na civil fara surasiw kan n'o bɔra yen an ye nin lajɛ in kɛ autorité ninnu ka image ye Kati de ye ni attaque kɛra Kati de b'a santi fɔlɔ sani mɔgɔ wɛrɛ k'a santi Kati de b'a santi donc anw y'a hakilina min sɔrɔ ka wuli ka jɔ kɛ ko min kɛra bagama ye an ma vraiment ka taa baga civil ma k'u faga u m'a min u m'a bɔ vraiment a ma bɛn an ma a ma diya n ye donc an wulila ka lajɛ kɛ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin o bato kɔnɔ mɔgɔw ma ka dugawu kɛ an ka surasi ninnu ye Asimi n'a ka jama a ye tɛgɛrɛ fɔ Asimi n'a ka jama kun ni surasi ninnu réussira an katikaw de b'a dɔn n'u fɛnna fana échoué fana an katikaw de b'a dɔn donc anw de kan ka kɛ image fɔlɔ ye k'a yira katikaw la k'a yira autoritéw la an b'u kɔ su an b'u kɔ tile n'u wulila an b'u kɔ k'a yir'u la u ye baara min kɛ walahi n'olu kun tɛ sisan ma sɔrɔ an ye Sénégal sira minɛ a ye tɛgɛrɛ f'u ye a gɛlɛyara dɛ an minnu ye surasi musow ye anw de b'a dɔn wagati kun kɛra du ni du i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 10 mɔgɔ 20 an bɛ taa sangafo la yen mais an b'a fɔ alhamdulilayi o nɔgɔyara ala ni transition a ye tɛgɛrɛ fɔ transition
donc an bɛ wulu kɔ fu an bɛ wulu kɔ tile k'u dɛmɛ u ka baara la kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ n'i y'a ye Asimu sera ka nin baara kɛ maliyɛnw sɔrɔ k'u bolo di ɲɔgɔn ma donc an association 41 association an fana sɔrɔ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que jamana bɛ taa ɲɛ pour que maire bɛ lafiya sɔrɔ a ka dugu kɔnɔ pour que dugutigi fana bɛ lafiya sɔrɔ a ka dugu kɔnɔ hakɛto bɛ kuma na sɔlala Muhamadu. Ne tɔgɔ Sirama Mamari Kulibali ne ye association Teriyaton ɲɛmɔgɔ ye association Teriyaton ye farafinna ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba min bɛ Kati yan an bɛ femme leader de Kati fo u y'an wele ka na u ka kɛnɛ kan a diyara n ye kosɛbɛ an b'u fo u bɛ baara min na kabi don min an n'u ye ɲɔgɔn dɔn fo ka se bi ma vraiment an y'u nɔba ye Kati ka développement na sɛbɛnni gansan dɔrɔn tɛ donc an b'u fo kosɛbɛ. Donc an ka foli lase femme leaderw ma bi aw ni ce aw yɛrɛ ye a bɛ ka nin hakilina minnu kɛ bi vraiment a nɔba bɛ ka ye ne tɛna janya kɔrɔfɔ la kosɛbɛ a bɛ ka kit scolaire mun fana di bi k'a di denmisɛnw ma vraiment hakilila ɲuman don an b'aw fo bibi na denmasa caman jɔrɔlen bɛ bi sabula kalan a bɛ taa dɛnɛn don mais i bɛ taa sɔrɔ bi école musakaw denmisɛnninw b'a fɔ finikura ka sa ye saki ka sa ye n'a hakili jiginna k'a fɔ se tɛ minnu masaw ye ko ka nin ɲini ka d'olu ma vraiment aw bɛ fo kosɛbɛ n b'aw fo hali bi a ye dɔ fara aw ka cɛsiri kan ne bɛ bɔ kuma na yan.